Oini ulu koni bina demendo mali jamana koni ye ni dolari koni million wolonwula koni ye. Ansongo ayidala ka fɔ ko dugu dɔ koni be ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Bara ye ko ye dugutigi ko o segina kana dugu kɔnɔna la. Burkina jamana kɔnɔna la ko ulu y'a yira ka fɔ min ye Faransi lasigide ko ale kɔni ka taga bɔ u ka jamana kɔnɔna la. Ayiwa kibana kuncɛla o de ye ka fɔ Kulikoro mara la ko siraba kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa kelen bɔnɛla nin na. An balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an bɛna da don ni kibara ninnu kɔnɔna k'olu walawala ye. Kibara fɔlɔ o de bɛ tali kɛ ka bila ONU n'ale ye diɲɛ seleke naani jɛkuluba dɔ ye olu ka bolofara min sigilen bɛ adamadenya kɔni dɛmɛ kama ni o ye humanité olu ye sɛbɛn dɔ bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la ni ale kɔni yira la bɛɛ lajɛlen na ka yira ka fɔ tɛnɛn don min kun ye janvier kalo tile 2 ye ko Mali jamana kan dɛmɛ kɔni bɛna kɛ olu ye fo ka taa dolari kɔni million 7 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ. Ayiwa ko o wari ninnu ko o bɛ bila kana di min ye Mali camancɛ yanfan maaw ye ani a nord yanfan maaw ye ka sababu kɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ko olu kɔni sɛgɛnnen don ko lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la ani maa dɔw caman kɔni bɔlen don o yɔrɔ kofɔlen nɔ ka t'u sigi yɔrɔ wɛrɛ ko ka sababu kɛ lakanabaliya ye. Ayiwa ko ni dɛmɛ ninnu kɔnɔna na ko o bɛ gɛlɛya caman kɔni bɔ u ka gɛlɛya la ko sabula an bɛ wagati min na bi baloko gɛlɛya b'u la min yɛrɛ ye furakɛliko gɛlɛya a n'a ɲɔgɔnna caman o kɔni b'u la ko ani million 7 kɔni dolari kɔni na ko o bɛna kɛ dɛmɛba ye ko ka ɲɛsin ninnu ma ko wa bɛ gɛlɛya caman kɔni bɔ u ka kow la. Ayiwa ko nin yɔrɔ kofɔlen fila ninnu na n'o ye Mali kɔni camancɛ yanfan ale ni a nord yanfan ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu mago kɔni bɛ dɛmɛ la min kɔni ye maa 400 ani kɔ kɔni ye ko olu de mago kɔni bɛ dɛmɛ la ko wa ko ani wari kɔni bɛna don olu de ka dɛmɛ ko la wa ko maa minnu fana bɔlen don Mali la ko ka t'u sigi yɔrɔ wɛrɛ ko ka sababu kɛ lakanabaliya ye ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna garijɛgɛ ni dɛmɛ kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Ansongo mara la ko dugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko o dugutigi kɔni seginna ka na a ka so. Ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yira n'a ka fɔ ko Bara ni ale yɛrɛ ye dugu ye n'a a bɛ Ansongo fɛ a yira ka fɔ min ye janvier kalo tile 2 ye ko ale dugutigi kɔni seginna ka taa a ka so sabula ale kun tununnen don ko kabini novembre kalo kɔni na. Ayiwa sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ka fɔ ko ale kɔni kun bɛ cɛ marifatigi dɔw de bolo sabula a ka minɛli la ko u y'a yira ka fɔ ko min ye CFA wari million 10 ye ko k'o sara ani u ka maa dɔw kɔni minɛlen don ko k'o fana bila walasa u bɛ se ka nin dugutigi bila ka taa a ka so cogoya min na. Nka an bɛ wagati min na bi maa kɔni t'a dɔn n'a sɔrɔ nin kumakan ninnu kɔni labato la walasa ale ka se ka bila sabula a bila kun kɔni ma dɔn nka a yirala ka fɔ min kun ye janvier kalo tile 2 ye ni maa kofɔlen kɔni seginna ka taa ka so. Hali bi nin lakanabaliya in kɔni hukumu na a yira ka fɔ ko Gawo maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni tununnen don u somɔgɔw t'u kibaruya kalama kɛrɛnkɛrɛnnenya ko Gawo école de santé dɔw yɛrɛ kɔni tigi bɛ yen nɔ ko ale tununna décembre kalo la ko a bɛ banbagatiw kɔni bolo nka ko ale kɔni kun ma bɔ wa a ma segin ka na a ka denbaya la o de to nin yɔrɔ kɔfɛlen maaw kɔni wulilen don k'u jɔ min ye Mali transition maaw ye k'u ka wuli k'ulu dɛmɛ walasa u ka maa minnu bɛ yen nɔ n'u somɔgɔw t'u kibaruya kalama u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin ka na u ka denbaya la cogoya min na. Min yɛrɛ ye Bara kɔni dugutigi ye ko ale seginna ka na ko basi ma foyi kɔni ma ale sɔrɔ. Ayiwa an bɛ taa Burkina kɔni jamana kɔni kan a yira ka fɔ ko Burkina kɔni maaw y'a laɲini min ye Faransi lasigiden minnu b'u ka jamana kan ko ale ka taa ka bɔ. Ayiwa kibara minnu sera ma wuli y'a yira ka fɔ ko kabini décembre kalo tile 20 kɔnɔna la ayiwa Burkina ministre min sigilen bɛ Burkina ale ni jamana tɔw kɔni ka kuma ɲɔgɔn na ɲɛ ale kɔni ye courrier dɔ ci Faransi ka yira ka fɔ u ka lasigiden min kɔni bɛ Burkina ni ale tɔgɔ ye Luc Alade ko ale ka taa ka bɔ Burkina ko k'a nɔra bila ni maa wɛrɛ ye olu kɔni bolo ale place kɔni tɛ Burkina tuguni. Ayiwa ko o courrier kɔni cilen fo bi min ye Faransi kɔni jamana ye olu kɔni ma jaabili kɛ k'a yira ka fɔ ko o ye courrier ye walima ko u bɛna kumakan ninnu bato olu kɔni m'o kɛ o de kun na min ye Burkina jamana maaw ye olu kɔni y'a yira ka fɔ min ye Faransi kɔni lasigiden ye ni ale tɔgɔ ye Luc Alade ko a ka taa ka bɔ olu ka jamana kɔnɔ joona joona. Ayiwa min ye nin maa kofɔlen kɔni ka tagali ye ko kun jɔnjɔn kelen kɔni ma sɔrɔ a la nka a yirala ka fɔ ko min ye décembre kalo tile 12 ye ko Luc Alade ko ale kɔni ye sɛbɛn bɔ k'a ci min ye Kungudu kɔni ni ale ye dugu ye ni ani Wagadugu yɛrɛ bɛ kilomɛtiri 100 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko Faransi duguden minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'u bɛɛ lajɛlen ka taa ka bɔ yen ko sabula ko lakanabaliya kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlenw na ani ko jan'o cɛ ko min kun ye juillet kalo tɛmɛnen ye san 2022 kɔnɔna la ko a ye kumakan dɔ fana fɔ ka ɲɛsin Burkina ma k'a y'a yira ka fɔ ko Burkina jamana kɔnɔ ko min ye kɛlɛ min bɛ yen nɔ ko o tɛ djihadiste kɛlɛ ye k'o ye Burkina bɛ gansanw ni ɲɔgɔn cɛ de ko sabula ko maa dɔw diminen don fanga kɔrɔ k'olu bɛ fɛ ka fanga nanaki ka bɔ fangatigi kɔni na ko o kɛlɛ de bɛ yen ni a y'a fɔ nanzarakan na ko guerre civile ko sinon ko nin tɛ terrorisme kɛlɛ ye ko o kumakan ninnu kɔni ma diya Burkinabɛw ye olu yɛrɛ kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira ka yira k'a fɔ ko a ka taa ka bɔ yen depuis o wagati nka ko a kun ma taa nka ko a ka min ye nin kumakan laban ye ko o kɛra min ye décembre kalo tile 12 kɔnɔna ye san 2022 kɔnɔna la ko a ye nin kumakan fɔ o de to nin wagati in na ko
kɛ kɔni b'ale kɔ ko a ka taga bɔ Burkina ko a ka nɔra bila sabula Burkina bɛw ka kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ ka yira k'a fɔ ko olu ni Faransi kɔni ka bolodiɲɔgɔnma kɔni bannen ye nin ye nka ko min ye u ka ambassadeur ye ni ale tɔgɔ ye Luc Alade ko o de ka taga bɔ yen ko wa u bɛ fɛ a ka nɔra bila tuguni u ka jamana kɔnɔna la ayiwa sango o bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ min ye décembre kalo kɔni daminɛ la a yirala k'a fɔ ko RFI ale ni France 24 n'o ye Faransi ka kunnafoni diyɔrɔ ye Burkina kɔni ye olu sisima u fɛ yen nɔ ani o tɛmɛnen ka bɔ yen Nations Unies ka lasigiden dɔw fana kɔni kun bɛ yen nɔ ko u y'o fana gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na bi an bɛ yira k'a fɔ Faransi ale ni Burkina olu kɔni ka daga kɔni tɛ fili barama kelen kɔnɔ ni wagati in kɔni na nka an bɛ Ala deli Ala ka sababu ɲuman kɔni kɛ a ko la. Ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ Kulikoro mara la a yira k'a fɔ ko siraba ka kasara dɔ kɔni kɛra ye ni maa kelen kɔni bɔnɛla a ni la ayiwa kibara minnu sera ma wuli a yira k'a fɔ ko min ye janvier kalo tile fɔlɔ ye Kariduna ko Fugadugu ni ale yɛrɛ bɛ Kulikoro kɔni fɛ a yira k'a fɔ ko mobilitigi dɔ kɔni nana cɛkɔrɔba dɔ kɔni tan sira la ko cɛkɔrɔba in yɛrɛ si bɛ taa san 72 ale ni 2 kɔni bɔɲɔgɔnko kɔni na ayiwa ko o waleya in kɔni kɛlen mobilitigi ale kɔni bolila mais cɛkɔrɔba in o kɔni fatura an bɛ wagati min na bi ko cɛkɔrɔba in yɛrɛ ka janaja kɛra sabula u y'a cɛ ka taa n'a ye Kulikoro kɔni dɔgɔtɔrɔso la wa ko a ka janaja yɛrɛ kɔni kɛra nka min ye mobilitigi in kɔni ye ko ale kɔni bolilen don wa sapeur-pompier mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛ tasi bila kɛ cɛkɔrɔba in kɔni ka denbaya ye ko Ala ka badabada dali nɔgɔya ye wa min yɛrɛ ye ni mobilitigi ye ko ɲininiw kɔni bɛ ka kɛ wa ni min bɔra la an n'o da kulo kan an ka don kibaru nataw la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baro da